on peut tout à fois qu'on jeli que mi sen na ka tali to kunde ne jalana dawdabu bege ne go mori botamba am tout à fois qu'on jeli que mi sen na le ka tali to kunde ne jalana parce que ayata ko do pare kuma kaw wali man do ngiri bane ni sera niveau do la hakili yɛrɛ de b'a imposer i kan i kana girin a la sa parce que bi man dugu jɛ jalhatuma n b'a fɛ i ka so wele jelikɛ kelen na a n'a kɔrɔ mɛ wolo la ala y'a kɛ kelen ye ka tila k'a kɛ camanba ye faso kɔnɔ n'o ye Modibo Tanba ye parce que ni min bɛ se k'u sɔrɔ la ɲɛnamaya bɛɛ ni min b'a la n'i y'a ni lajɛ dɔrɔn i b'a sɔrɔ a fankelen ye Modibo Tere la de. Le tour la domine à 2007 en 2022, il y a calculé ça fait 15 ans, 100 ans de tour pour nous faire avec Tamanimani. Oui, quand on Kambado, oui, tiens, Kambado, mais les tours là, nous avons shilling Kali, parce que on est tout d'enfant. Quel a été sauvé le monde pour Tamana? Nous sommes tiens. C'est pour cela pas de télé, pas de boulot. Ni ala ye sini kɛnɛ yirana i b'a sɛbɛn k'i bila Segu i ye jelikɛ min wele Segu sɔrɔ Janza Modibo Tanba Janza ne Bala Kamara ye dugukolo di ma Maliya n y'a di kelen dɔrɔn ma n b'a fɛ k'u ye don min na n y'u ye o don n b'a fɔ ka jɔ don min na u jɔra o don o ni jeliya ne yɛrɛ bɛ jɔ finɛya jɔyɔrɔ la sɔrɔ a si sɔgɔ mɛ kɛ su kuma an k'i kumakan mɛn dugukolo di yɔrɔ ye Namu bala, dugukolo di Ala ye, a di Ala ye ka bala. Hinati kuyate ni bala kɛ dugukolo di Ala ye. Nka i kɛra jigi ye ɲamina, Fatima yɛrɛ ye jeli hɔrɔn de. N ma fɔ ko n bani ka dugukolo la, an ka tɛ ka dugukolo di jeli sɔgɔ ma, Ala de ye fasa ka jeliya tuma. Warabu kafir, jeli la malama. Parce que ne ma saya ni ka jɔ kɛnɛ kan yan ni y'a fɔ hali ni sara bɛ ka tiɲɛ na ka d'a ma jeli soko ne ye Fatimu kanu ni dugukolo ye Fatimu ne ye kanu ni dugukolo ye wa Ala ye kɛ dugukolotigi ye Bamakɔ ye a bɔra da min na mɔgɔ bɛ ne faga sa o ti cɛ parce que n y'o ɲini Ala fɛ Ala b'a sɔrɔ Segu fɔra Modibo Tanba aw Janza u bɛ na an ka jɛ sira o ni ɲɔgɔn Segu sɔrɔ ni tɛmɛ ni ko ye na tuguni na fana o fari a kana bɔ tugun ne yɛrɛ bɛ siran ni tɛmɛ ka o ɲɛ bilen na bana bɛna yi ka kirisi bɛ kɛ Segu kɔnɔ a y'a to ne ka taa ni kɔ ka taa sigi awɔ parce que n'u taara dɔgɔkun ninnu ka kuma daminɛ sa ko sini lafiya u tɛ dɔ la yɔrɔ kan Fatim i b'a dɔn Ala ma ne yɛrɛ ba ne fa y'a jeli kama ne bɛ ɲɛ ko n'i ba mais Ala ye dafariya min na sa ne ye Souvent, on va Fatim, quel est le unique à Paris? Avec 2000 fois dans 2022, avec la Kandama, on va essayer de se rendre la candidat. Quel est Fatim, avec fait Australie dans les restaurants pendant la banque, nous voulons que les gars me fassent à Fatim, comment m'a cassé
ka mun bolo o de ye ka se o sɔrɔ a la sinon sisan cɛw kɛlɛ bɛ ba tɛ woloma ye dugu kɔnɔ a bɛ ɲuman kɛ k'a ma i b'a fɔ jelikɛ ye ko sanu tɛ wari tɛ fosi tɛ tɔn laban na belebeleba aw sani sanu wari ye ni de bɛ nin san ka na don so kɔnɔ na aw bɛ min a ye sɔrɔ yan ne jatigi dɔ nana san san n'an taara ne jatigi ma wari di se o sara b'a fana wari kɔ ka di aw ma i ma nin wari dɔ kɛ ka dɔn n'i y'a ye Fatimi y'i jɔ i ma dɔrɔn ta i ma gulɔ min i kɛ lalatɔ ye kuma caman bɛ yen i y'a fɔ kɔnɔnaw b'a dɔn awa a kɛra o bari a kalayara k'a kalaya ka tila k'a sumaya Segu Sitan dama ye kuma la kuma ma ɲi n'i kumana n'i ma don fima kasi de bɛ jama kasi la donc o sɔrɔ ɲɛna kolo ko ala ka dɔ kɛ ka furu n'a ka kɛ ala ka furu ye i se kuma b'a la dɛ ko ye ko yɔrɔ de ka di ye i tila ka 1 million sigi ka sa yɔrɔ la b'a di ma sa sa. Bari ni yɔrɔ yɔrɔ de ye kuma ye na mo ko la. Ayo ka fɔ k'i ka ɲi. O tɛ wajibi ye dɛ aw k'a fɔ k'i ka wuli kɛ na. Usumani Bane ko n'aw sira sigilen k'a tɛmɛ ko Segu Sore y'a fɔ kali ka nafiya bɛ sɔrɔ de n'i ma fa ka kile di i bɛ kulo kɔnɔ kuma ni ma fɔ a ye n'u bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ kelen kelen ka se ka kuma. Sisɔgɔ ni ne ma ɲinɛ o bala mɛ jamana fɔli sira man ca dɛ ayi ɲininikɛla min bɛ sɔrɔ kɛ a fɔli sira man ca. I b'a fɔ Segu ye bari sigi a ka kɛlɛ ni jahanama sigi ye mɛ n'i bɛ ka musokɔrɔba taga ɲɔgɔn fɛ i bɛ se ka mago dilan k'i to yen. I taara ni ɲin dɔ de ta ni fila ye a mana kɛlɛ cogo o cogo e na sange sigi yɔrɔ sɔrɔ k'i kin bi fa a kɔnɔ. Ɛmɛ o ye ɲini i bɛ kɛ i ba ɲɛ ka ɲɛ wari sɔrɔ o mɛ tuma min kuntagaden kɔnɔ fɔ o ye finition de ye jaabi ko k'i banna waati jumɛn Segu ko adamaden fɛn wɛrɛ da yɛlɛ n'i ye. Jamana ko ko Segu ko ko banna waati jumɛn ko i ma koba dɔ kɛ Mali la yan k'an ka segin i kaw kana ne bɛ ne kuma la kuma man di ɲɛ dɛ. Segu sɔrɔ tuma min na kalayara u ko ko Segu ko banna pewu pewu ani sinikɛnɛ sɔgɔma Segu ma taa furu kɛ mɔgɔw fɛ. A kalayara tuma min na u ko ko Segu ko banna pewu pewu ani sinikɛnɛ sɔgɔma ne ma tigɛ k'u bala ta mɔgɔ min kolonkolon tɔ ye Mali kɔnɔ i ma da bɛ kɔngɔ hali sini ala ni ɲɔgɔn minɛ sa dɛ bɛɛ bɛ jigin jigin su. Ne bɛ baara Mali ma o yiri ju kelen la ye saba de sɔrɔ la Segu yiri ju fɔlɔ kɔ cɛkɔrɔlen dɔ kɛnɛmaya dɔ tigɛ la a yiri filanan kɔ kɔrɔlen na denmisɛnya dɔ la a yiri ju sabanan kɔ sayalen dɔ kɛnɛmaya dɔ ma pewu. Dɔnku ye sala dɔnku ye balola mɔna kɛra sa Segu yo walayi mɔye banale sɔrɔ i mana sarila kalo bɛ ɲininka babu sɔrɔ telefɔni na Segu ni ne ma fili ni ne ma ɲina a kɔni ka ɲi nana a kɔni ka ɲi kɔ caman bɛ se ɲɛ kuma nana ni ko kuma nana bi ko kuma fɔ Faransi cina yɔgɔyɔgɔ Sanu Mali kɔ k'a bɛ jelimuso sugandi bari o kɔni kelen na Sadio Mané ni jɔn bɛ taama Segu sɔrɔ Sadio Mané ni jɔn bɛ kuma Segu sɔrɔ Segu ko n'i ye ne ma kalan ta n'i ma fɔ a tigi tigi ka i ma fɛn ye Sadio Mané ko a bɛnna kɛ nkalaya kuma min bɛ jeliya tuma na ne dun bɛ jeliya tuma na don min na Sadio Mané bɛ mɔbili na kelen kelen jeliya tuma ba Segu sɔrɔ a ma f'i kɔ
Mande, Cheya, Kumala,
mande dambe o de kun b'a la mande kamalenkɔrɔya o de kun b'a la mande kunna kun ye fakolita ye o de kosɔn maninkaw ko birema jinjan birema safa birema kolikanbɛlɛ fakoli barantanyana de ka sɔrɔ ka baramaya jali aw tun b'a bɛlɛ ɲuman ye ne birema de ma a wolola i n'a fɔ kula kamalen bɛ wolo cogo min a mɔna i n'a fɔ kula kamalen bɛ mɔ cogo min walayi faku taara i n'a fɔ kulakɛ bɛ taa cogo min hali ti baasi ye taa cogo ɲuman don nka faku taara anw bɛ yan fɛn ma tiɲɛ